من النار من قال يوم من الدهر لا إله إلا الله وإن لم يعمل خيرا قط. O kɔfɛ, mɔgɔw bɛ bɔ jahanaba kɔnɔ, mɔgɔ minnu ko a si kɔnɔ a ko la ilaha illallah a nɛn ka siɲɛ kelen de, a ma baara ɲuman si kɛ. O kɔfɛ, olu u b'olu fana bɔ jahanaba kɔnɔ. Mɛ n balimaw, ni ma baara ɲuman si kɛ, n k'a faranfansiya ye dɛ. N delila ka faranfansi kitabu tawhidi kɔnɔ, n'a a fɔra ko mɔgɔw ba mɔgɔw bɛ bɔ jahanaba kɔnɔ k'u ye la ilaha illallah fɔ, k'u u ma baara ɲuman si kɛ, k'u bɛ olu bɔ jahanaba kɔnɔ, u ye mɔgɔ sugu jumɛn? Ni mɔgɔ min ye la ilaha illallah fɔ, se bɛ e ye, tan bɛ e bolo ka baara ɲuman kɛ, e ko ne tɛ sali, ne tɛ sun, ne tɛ hiji, ne tɛ jaka bɔ, a kan bɛ de ma, e ye kafiri de ye. Hali ni e la ilaha illallah fɔ, e sera ka baara ɲuman kɛ, i banna k'a kɛ, e ye kafiri de. Laɲini t'o ye dɛ. Min bɛ baara ɲuman, min ma baara ɲuman kɛ katu, min ye la ilaha illallah fɔ a da la dɔrɔn, a ma se ka baara ɲuman si sɔrɔ k'a kɛ, Ala y'a faga, Ala y'a lajali dafa. Nin de hadisa laɲini bɛ ninnu de ma. Masala, mɔgɔ dɔw nana masasa ko ne tun bɛ kerecɛnya de la, n b'a fɛ ka kɛ silamɛ ye. Ayiwa, an kɔ seeri kuma fɔlɔ fɔ, a ko la ilaha illallah muhammad rasulullah, a sara. Ala y'a ni minɛ yɔrɔnin bɛɛ, a sara. Nin ye la ilaha illallah fɔ, ne lam ya'mal khayra qattu. Lajali kura ma, lajali sera a ma, ma se ka baara ɲuman si kɛ. Laɲini ye nin de. Ani a misaliya dɔ, ciden sallallahu alaihi wasallam, u taara kɛlɛ dɔ la, kafiri dɔ nana ciden ma. A ko ciden ma, n b'a fɛ ka jihadu kɛ. Ɛ, ciden ko, silamɛra? A ko kana n dɛmɛ, an t'a fɛ ka n yɛrɛ dɛmɛ ni musiriki ye. A sagira. O kɔfɛ, a nana ko ciden, n b'a fɛ k'i dɛmɛ sa ka jihadu kɛ. Ko silamɛra? Ko ayi. A ciden ko, i kana n dɛmɛ, i kana jɔ jihadu la dɛ. Siɲɛ sabanan nana, a ko n b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ sa k'i dɛmɛ. Ciden ko, i silamɛra? Ko ya, ko an t'an yɛrɛ dɛmɛ ni musiriki ye koyi. Cɛ ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. A donna kɛlɛ la dɔrɔn, y'a faga. Ayiwa, ciden ko baara fitinin saraba, a seedu sera karijanna sɔrɔ. Donc laɲini ye nin de. N'u ko mɔgɔ minnu bɛ bɔ jahanaba kɔnɔ ye la ilaha fɔ, ma hɛrɛ kɛ abada, o ye de min ye la ilaha illallah fɔ, ale ma se ka tan sɔrɔ ka baara ɲuman si kɛ, Ala y'a faga. Ala bɛ ninnu de bɔ jahanaba kɔnɔ. Mais e ye la ilaha fɔ i da la, seere kuma fila fɔ i da la, e bɛ se ka baara ɲuman minnu kɛ, tan dira e ma, si dira e ma, tan dira e ma, e bɛ se ka baara ɲuman kɛ, i banna k'o kɛ. Ni e sara o la, ko ciden ko ni mɔgɔ min ye la ilaha fɔ, n'a ma baara ɲuman kɛ abada, ko a bɛ bɔ, e tɛ dɛ, e ye kafiri de. Ni e sera ka sali, i banna ka sali, e ye seere kuma fila fɔ, i banna ka sali, e ye seere kuma fila fɔ, e ko hiji yɛrɛ i ma sɔn a ma, i ma se baara ɲuman si k'a kɛ n'i ka sufɛw ye, han, e k'o tɛ dɛ, e ye kafiri de. Ni e sara o kan, e bɛ dumɛ jahanaba kɔnɔ, i tɛ bɔ. O de y'a to, ayiwa, ahali sunna wal jamaa ko al imanu qawlu bil lisani, han, wa itiqadu bil qalbi wa amalu bil jawari. Fo i ka baara de kɛ. Limaniya ye de i nɛn k'a fɔ, a ka k'i dusukun kɔnɔ, sufɛw k'a ka baara kɛ. A bɛ jidi ni Ala bato, a bɛ nagasi ni Ala sɔsɔ. Wala ni a ka faamu, ciden ko minnu u bɛ mɔgɔw bɛ jahanaba kɔnɔ, u ye la ilaha fo si kɔnɔ siɲɛ kelen de, u ma baara ɲuman si kɛ. Ayiwa, nin cogo de don. Min ye seere kuma fila fɔ, a ma se ka tan sɔrɔ ka baara ɲuman si kɛ, Ala y'a faga sa lajali ye kun na la. Laɲini bɛ olu de ma. Wala yabqa fi nari illa man wajaba alayhi alkhulud. Awa, mɔgɔ si tɛ to jahanaba kɔnɔ fo dumeri wajibira mɔgɔ minnu kan, olu de bɛ to jahanaba kɔnɔ, bɛ duma kɔnɔ. Kama waradati bijalika al ahadisu sahihatun an rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bun Kasiri ko a bɛ komi ni hadisa sahalenw nana o la ka bɔ ciden ma, kisi ni nɛɛma b'a kan. Wali haja qala taala, nin de kosɔn Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, summa nunajji alladhina tagaw wa najaru jalimina fiha jisiya. O kɔfɛ, ni Ala mɔgɔ minnu siranna Ala ɲɛ, ni Ala bɛ olu kisi tasuma ma. Min ye tɔɲɔlikɛlaw ye, n bɛ olu tɔw ɲɔngirilenw kunbere ka jahanaba kɔnɔ ye. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Awo, n balimaw, hadisa sahalenw de b'a la, kuranna ayaw de ye kɔrɔya kɛ ka taa ma. Mɔgɔ o mɔgɔ ye kabayira junubutigi de, a tɛ to jahanaba kɔnɔ dɛ. Mumini kabayira junubutigi, mɔgɔ bɛ don jahanaba kɔnɔ k'a bɔ dɛ, mɔgɔ bɛ don jahanaba kɔnɔ k'a bɔ. A bɛ minnu bolo k'u tɛ don jahanaba kɔnɔ k'a bɔ, o ye kawarijiw de ani muwatajilaw. Ayiwa, hari ni mɔgɔ mɔgɔ n'a y'a mɛn a la ko mɔgɔ tɛ don jahanaba kɔnɔ k'a bɔ, bidiya sira b'a bolo, akida jugu b'a bolo, filibantiya sira b'a bolo dɛ. Kawarijiw de ka hakilina don ani muwatajilaw. Mais ahli sunna wal jamaa la fahamu salafu salih, u ka akida tɛ, u ka hakilina tɛ. Olu ka akida n'u ka hakilina, kabayira junubutigi bɛɛ bɛ bɔ jahanaba kɔnɔ. Minnu bɛ to jahanaba kɔnɔ, fo jahanaba yɛrɛ dunkɛw, olu de bɛ dumɛ jahanaba kɔnɔ. Kafiriya kunbaba, musirikiya kunbaba, munafakiya kunbaba, ninnu de bɛ dumɛ jahanaba kɔnɔ, u tɛ bɔ. Sinon kabayira junubutigi, mumini kabayira junubutigi bɛɛ bɛ bɔ. Ah. Wa idha tutla alayhim ayat.